galon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wilila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wilila galon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wilila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wilila galon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wilila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wilila namara si kolonba o tiɲɛ wilila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wilila saraka jugu bɔ mori o tiɲɛ wilila. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ولي الصالحين ثم الصلاة والسلام على الحبيب البشير المصطفى وعلى آله طيبين وصحابته الأكيار عدد نعم الله وإفضاله أمبادين تبشير فلا لجباو ملكنا أني ملكوكا كأوفو كأول نماندون سنغا أني واتي بواجل حكم كنا لا أمبي أولا دنيا كفو أمبي فابا كنا sigida gale bangoni plateau abi alakira ba kumakana koni adamaden fatura kaban I ka bara bɛɛ lajɛlen bɛ jɔ fona kɛra bara saba ye o dɔ ye ni maa min fatura ka woloden ɲuman to a kɔ o bɛ dugawu kɛ I ye o hukumu kɔnɔna la an ka cɛkɔrɔba ba Sayidu Jara ale min seginna ala ka hinɛ la a denw ka fara jamiyati ansaru dini kan bangoni plateau la olu jɛra ka ziyaraba kɛnɛ sigi min nujuru donna kabini marakala ni ye a tako 18 ye ka se Bamakɔ alhamdulillahi baaraw nujuru donna ni alikuranɛ sanumanba in o jigini ye k'o kɛ dugawu don ye k'o kɛ hinɛ ɲini ye ka se an ka cɛkɔrɔba ani banbatɔ bɛɛ lajɛlen ma alhamdulillahi surafana to dunenkɔrɔ kɔ wajuli bakɛnɛ sigira alisilamɛ jama u bɔra yɔrɔ caman na ka kɛnɛ in seereya k'a daminɛ an ka dugutigilakaw alimaminakaw ka taa se an ka karamɔgɔlakaw ma u y'u ka seereya kumaw fɔ k'u ka dugawudenw kɛ ka sin ni kɛnɛ in sigibaw ma ne ni aw an ka jɛ ka an ɲamada o fɛ alhamdulillahi an ka wajulikɛla ustazuna ustazul fadil alhasan sangare ka bɔ Bamakɔ ale ye an lasu ka kɛ nin kɛnɛ ɲɔgɔnna caman sigili kan min bɔra o kɔnɔ an ka jɛ an ka ɲamada o fɛ TV Sirifila tɔgɔ la Billahi minash shaitanir rajim Bismillahir rahmanir rahim Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-rahmanir rahim Malik yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما مما أنزل إليك من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم أولئك هم المفلحون اللهم اجعلنا من المفلحين واذكروا الله في أيام تلقى كمكاني أنت لمن نفوي نو أكرننت أن لمن نو أكرنني وعليه جنا فنا كبر أوره فنا ما أين على في أكرنن بنيا كذا ما أين دو أيا أم جيس ما أكرنلا
kan jigi sime ala kirala ala ka nga do bela je jabu kun ka amna ko fen bana ala ka no ka an nyogon sodano an ga choroba an fa ale miga salama kama ala ka hina sama ala ka ya fama ala ka darasu ala ka muntu afona ala ka barka dulla ala ka barka dulla ala ka na fitnu ko fe ala ka na da jabu ko fe ka tu be ko ala ka hina su bela ala ka hina su bela ma an bela je tabiyo ala ka hina su bela bi jail mustafa sallallahu alaihi wasallam mama ya kala ka hamna ko mama yi sigano banen jina ka hamna ko fi antida ala ba to ka tema ay da ka ala ka nga do bele ala ka kina da anoma ala ka kina da ma bana to mun musinga mun be sokoro mun be do so ala ka kina da anoma bele ala ka hede kanye sanya jinma ala ka dama ala ka sene fon franye ala ka sene fon franye mun sembe hiji kola ala ka hiji no anu bele ala ka bara no anu bele tabo ala ka hinu bele na ala ka fa anu bele ma an balma ke jera ala ngi sabiye ka am franyo ka no amna kumba ala fana ka fara chorba ka hinda tima ala ka bere no ala ka na jidi ala ka sangonta da anama ala ka sangonta da anama amune kala mo anga dono ala ka jidi anga dono ala ka jidi anga dimo ala ka barka du bere na ala ka barka du la ala ko balo islamia ka ko fatu islamia ka bi jail mustafa sallallahu alaihi wasallam kala wa ke to amna do ke Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin rahmanir rahim. Amin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Sadaqallahu maulanal azim. Amin. Wa ballagha rasuluhul karim. Amin. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna wa maulana minasy syahidin. Amin. Allahumma rabbana taqabbal minna khatima القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تعريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأكيد أو زيادة أو نقصان أو تعويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل تلاوته أو كسر أو سرعة أو زيغ لسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إزهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إيراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهزم من كل الإلهام فاغفر لنا يا ربنا يا صلة وابنا يا مولانا ارزقنا فضل من كرم أديا حقه مع الأعداء والخلصان وهب لنا به الخير والسعادة وبالشر والأمان ولا تختم لنا بالشر والشكاوة والضلال والطغيان ونبهنا قبل المنايا من الغلق السلام وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال المنكر والنكر من أكل الجدال وبيد وجوهنا يوم البعث وذكر كتابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وسكن ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على سواسكنا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكلنا بلكيك يا ديان اللهم استودعنا بحق التوراة والإنجيل والفرقان اللهم أعطينا ما سألناك به في السر والإله وزدنا من فضل واسع بجود وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب بحرمة القرآن وأدخلنا جدا مع القرآن وارحم جماعة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بالقرآن اللهم اجعل كل في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبين الناس سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم هدينا بهداية القرآن وعافنا بإناية القرآن ونجينا من بكرامة القرآن وأدخلنا جل بشفاعة القرآن وارفع درجة القرآن وكفر عنا سيئات بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وبكل حزب حسنة وبكل نصف نعمة وبكل رب رفعة وبكل زنسانة اللهم ارزقنا بالعفو والفتى يا الله وبالبيع بركة يا الله وبالتوبة يا الله وبالسياسة يا الله وبالجميع
الجمال يا الله آمين. وبالحكمة يا الله آمين. وبالخير لنا يا الله آمين. وبالدار الدنيا يا الله آمين. وبزال الزكاة يا الله آمين. وبراي رحمة يا الله آمين. وبزال سلطة يا الله آمين. وبسن سنة يا الله آمين. وبشين الشوان يا الله آمين. وبصود سيدنا يا الله آمين. وبدور ديان يا الله آمين. وبطيط طهر يا الله آمين. وبزال سفر يا الله آمين. وبالعين علما يا الله آمين. وبالغرق يا الله آمين. وبالفاي فلا يا الله آمين. وبالقاف قربة يا الله آمين. وبالقاف كفة يا الله آمين. وباللام لطف يا الله آمين. وبالميم موعظة يا الله آمين. وبالنون نور يا الله آمين. وبالواو وسطة يا الله آمين. وبالهيدة يا الله آمين. وباللام ألقنك يا الله آمين. وبالياء يسر يا الله آمين. وصلى سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين آمين. اللهم بلغ ما قرأناه آمين. ونور ما تلوناه آمين. بعد قبول منا هدية إلى روح سيدنا محمد عليه السلام آمين. وإلى أرواح أصحابه رضي الله أجمعين آمين. وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء المرسلين آمين. وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا آمين. وإخواننا وأصدقائنا وأصدق مشايخنا خاصة آمين. وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات آمين. والمسلمين والمسلمات آمين. الأحياء من والأموات عامة آمين. ولا جميع السلكة من المؤمنين والمؤمنات آمين. وإلى روح والدنا سيد جلال آمين. وإلى روح والدنا سيدنا جلال آمين. وإلى روح والدنا سيد جلال آمين. اللهم صل من ناس ودين آمين. وقتل من قتل المسلمين آمين يا رب العالمين آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين آمين. سبحان ربك فاتحة. رب العزة عما يصفون آمين. وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. بجد جوجل. صلى الله بلغ رسوله الكريم ونحن آمنا بكل ما يقول يا ربنا يا رب كل العالمين. آمين. الأمور وأمور مثل الله أحمد النبي الهادي الأمين. آمين. صلى عليه ربنا في كلهم. يا ربنا أجل لنا في الكرب ونجنا من ضيقة وإحراج. آمين. يا ربنا يا خالق العالم هد بيننا وبين كل ظالمين. آمين. يا ربنا يا أغثنا يا ربنا أغثنا يا الدعاء ربنا. اللهم ربنا انزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا عند خير الرازقين. آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. آمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين آمين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم آمين. وعلى آله حق قدر مقداره العظيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط المستقيم. آمين. تنزيل العزيز الرحيم تنزل قوما ما أنزل آباءهم فهم خاتم لقد حق القول على أكثرهم لا يؤمنون. آمين. إنا جعلنا فيها أناقم غلالا فهي الزقار فهم مقمون وجعلنا من بين أيديهم من شعب فهم لا يؤمنون. آمين. إنا جعلنا فيها أناقم غلالا فهي الزقار فهم مقمون وجعلنا من بين أيدي الشعب فهم لا يؤمنون. آمين. إنا نحن نحيي الموتى ما قدموا وأسروا وكل سلاسل في إمام مبين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم. آمين. وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. آمين. صل سبحان ربك فاتحة. رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الرحمن مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين واهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ظلمنا أنفسنا ولم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. بجاه نبيك مصطفى ورسولك مرتضى طهر قلوبنا من كل وصف يباعدنا عن مشاركتك ومحبتك وهنا لا سنة وجماعة وسوف إلا لقائك يا ذا الجلال والإكرام. صلى الله تعالى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم يا من لا تفتح بخلق السماوات والأرض ولا تفتح بجنة في بطون أمهاتها ألطف بنا في قضائك وقدرك لطفا يليق بكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر بفضلك سلطاننا ولكفرات أعداءنا وآمنا في وطننا وولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا وارفع مقتا وارغبنا عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخاف ولا يرحمنا يا رب العالمين. صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت
عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ala fo ka barkada ni kɛnɛ nin kan foyi tɛ anw fɛ dugawu kɔ an b'a fɔlɔ an ka sababu ɲuman na n'o ye feere sɔn mɔgɔ na hajara ye an b'a ɲini ala fɛ karamɔgɔ sijan ani kɛnɛya ani lafiya ala ka d'a ma a bɛ min fɛ hɛrɛw la ala k'a bɛɛ d'a ma a bɛ siran min ye tɔɔrɔ la ala ka don an n'o bɛɛ cɛ o kɔfɛ an bɛ tila ka an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fo n'o y'an ka alimamiw ye nin kɛnɛ nin kan kosɛbɛ ani an ka faamaw an b'o bɛɛ fo nin kɛnɛ nin kan ani nabaw bɛɛ lajɛlen an ka komite ɲɛmɔgɔw fana bɛ yan an b'a ɲini ala ka hɛrɛ k'an n'o ye o kɔfɛ an ka mɔgɔkɔrɔba minnu bɛ yan n'o u nana an ka kɛnɛ nin ɲɛnamaya an b'a ɲini ala ka hɛrɛ k'an n'o bɛɛ ye an bɛ nabaw bɛɛ fo kosɛbɛ mɔgɔ o mɔgɔ se yan sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ hamu min bɛ an na min ala t'aw fɛ ala k'a bɛɛ dilan ala k'o k'a ka alaya bonya sɔrɔ ala k'o kɛ kɔnɔ bonya sɔrɔ yarabi an b'a ɲini ala fɛ sigi in yɛrɛ dabɔra hinɛ ɲini kama an ka taaba ye a n'an fa ala ka hinɛ se a ma ala ka hinɛ se a ma ani silamɛsiw bɛɛ karamɔgɔ bɛna min fɔ k'a kɔn ka baara kɛ ala ka nɔgɔya an ye ala ka bonya sɔrɔ kuranɛ yɛrɛ bonya sɔrɔ sɔrɔ la sɔrɔ. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. An bɛ tanga ɲini ala fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma ale min kɛra faralikɛli fɛn ka bɔ ala n'a ka nɛɛma la ala k'an kisi o ma o kɔfɛ an b'an sinsin ni ala tɔgɔ barikama ye ala min y'a daminɛ n'o ala kelen de b'a laban diɲɛ nɔgɔlen tigi don ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi a b'a di mɔgɔ ma mun y'a ja o kɔfɛ an bɛ ala fo k'a barikada ka segin ka ala fo k'a waleɲuman dɔn ale min sɔnna ka an jɛrɛ nin kɛnɛ sanumaba in sanfɛ o kɔfɛ an bɛ sira ɲini an ka mɔgɔbaw n'an ka wajilikɛlaw fɛ u ka hakɛ to an bɛna don kuma kɔnɔ plateau tɔgɔ la u ye kuma di ne ma ne de ye u bɛɛ lajɛlen denmisɛnnin fitinin ye u ye kuma di ne de ma ko ne ka bɔ ka foli kɛ an bɛ ala de fo ka ala barikada ka Serifu Usumani Madani Hayidara fo ale de sababu la an bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka se ka wajulu sigi n'o ye an karamɔgɔ yɛrɛ n'o ye Burahima Jara ye ale de sɔnna ka kɛnɛ sigi parce que a ye Hayidara de lamɛn n'a kun m'a lamɛn a kun t'a sigi o donc an bɛ Hayidara de fo nin kɛnɛ kan kosɛbɛ k'a barikada ale min sɔnna k'an kɛ duwawudenw ye parce que duwawudenw de bɛ nin kɛnɛ sigi o et puis duwawudenw de fana bɛ bɔ ka na nin kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka y'an sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ nin kɛnɛ kan mun ma mɔgɔ natɔ sɔrɔ o kana mɔgɔ si tatɔ sɔrɔ an ti bɔ kuma kɔnɔ f'an k'an ka polisiw fo an b'olu minnu kɔfɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnen la ala k'u mɛn an ɲɛ ala k'u mɛn an ɲɛ u ka baara sabatiko ɲuman ala k'a nɔgɔya an n'u bɛɛ lajɛlen ye kira n'a so kama sɔli la rasuli. Salamu alaikum. An bɛ foli lase nabaga bɛɛ lajɛlen ma an ka karamɔgɔ n'o ye Burahima Jara ye an b'a fɔ kɛnɛ sigili la yanni an ka don kɔnɔna la an b'an karamɔgɔba fo k'a waleɲuman dɔn ale min kɛra sababu ye anw ni Burahima Jara ka ɲɔgɔn dɔn n'ale tun tɛ anw fɛn fɛn filɛ nin ye anw tɛ ɲɔgɔn dɔn o la an ka ɲɛmɔgɔbaw n'o ye bureau international k'u fo bureau national ye Modibo Jalo k'a fo Bamakɔ yɛrɛ président n'o ye section Bamako ye Ablaye Maïga kɛrɛnkɛrɛnnen la an b'a nɔ la yan nɔ k'a fɔ ka waleɲuman dɔn Bamakɔ tɔnden bɛɛ lajɛlen k'an ka foli lase a bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dugawu kɛ Bamakɔ ala ka hinɛ a la an ka silamɛfeere fɛn o fɛn bɛ an ɲɛ ye ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen la an minnu b'u kɔ ala ka waati bi s'an ma don min na k'a sɔrɔ an bɛ ala ka tiɲɛ sira kan ala kana an saliya fiyewu Burahima yɛrɛ k'a fɔ ka waleɲuman dɔn an ka karamɔgɔ yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan n'o ye Sangare o la an bɛ fɔ ka waleɲuman dɔn Sangare yɛrɛ an n'a bɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ an tɛ ɲɔgɔn to yen dɛ o la ka fɛn f'an ye an bɛ min faamu bi ala k'an bɛ sɔrɔ a ma communauté président n'o ye Abdoulaye Traoré ne yɛrɛ ka président ɲuman an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn communauté bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la yan vraiment plateau an yɛrɛ ka so don depuis an ka dɔgɔ an ni Burahima bɛ ɲɔgɔn fɛ
fo kana an yɛrɛ kɔgɔ dɔɔni nka halisa an ma ku Burama la ala k'a mɛn an ɲɛ sallallahu nabi an bɛ yafa ɲini jama fɛ nin yɔrɔ in na. Assalamu alaikum. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم. أسكي هرلا لك أولي هرلا لك اللواني أكرمه لك أماني لك أنكم ويمن لك كسيوفن لك سوي منغني لك هيرك أم بلاد كلا بني صلى الله على رسول تو برا برما ميتو أمبلما بلاتو كوي لونو سيركا أمبلما كي برما جمع زيارة دمي أم فاقا زيارة لا أمي تو كي على ينان تايرانا لك ساوري تايرانا لك نيومي يغنان لك كسيوفن لك هيرك أم بلاد جني كلامو ابن مين فو لك فو فرمان دام لك كي كلا بني كم صلى الله على رسول. السلام عليكم. Allah Ta'ala dili akakishi alihine alinema dadanema muna Allah Ta'ala ko jidi kata alakira Muhammadu ka sallallahu alaihi wasallam ani alakira Muhammadu sumugo nyimau ani akas aba nyimau o tebane ko boy ambe folika anga sababu nyimai no ya ankara muwabai no ya Sheriff Usman Madani Haidrai ale mungara sababu ye kambe ka bakle dada ka folila amba fala ka shini kana dana ni amara ande kuma jaya yambuye ambe folike na baga bela jele je ane miso imisani ani makro alanga karamugo mumbe kenena ne munde kenena ani anga famau anga folibi se bela jele ma asigira kenena herela ala ka muli herela karamugo bla mu foye ala ka ambe sabama ala ka labango nye ala ka kunau dia ala ka limanau jidi ala ka grasko foni ala ka be magodla taba ala ka hine sama ala ka kafarikai ala ka yafakama anishla mechu bela jele ala ka meka sarakati boy ala kira koso akaramugo koso sigi yere koso kama tuku koso sallallahu rasul. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد بن عبد الله وآله وسلم تسليم. السلام عليكم يا إخوة الحاضرين. بدو تنين على فكرة الشيطان ترما كسيزني مساتو بركما ينعا صلي دابو نصون كيرا مكر ambe ala foka barka da kan na ba bela jele fo na ala sona ambadenge boraka fo chigomi o chigo akilendo aw na badenge anawka garibu ala taala ka dina ala siratika ka kabo an fe markala ambe folike kan nyashi bela jele ma markala be tokola na ala sona kiran kirama ambe foli nyashi anga sababu ni mama basabu nasarla ko ambangi bawe an jugoya ka jugo nyimando ana ka saka nga jugo to ambulu kanto an damela basabu mo chaman be o be bodda mitiki lango tiket da mitiki o ala sona kan vo ko da mitiki ya sabati kan bo ko da mitiki ya sabati kan karamo ko kala ka jira ko chiera la uyi an kala وسبب بران كرم قدلا نو السيد الشريف عثمان مدن حيدر نيونت اني كلاك كشكلو كلا كنقطه كلا كنسو كلا nga Allah sona nale sababu ya kunte funanga ya kumuna kala dum atumuna andambe dum akuna anga hora yam posh ana nga tumanamna ni shaytan Allah bana ubara kalife Allah sona ankara mo na jo ani shaytan ce wala sarati amulu qadama fuka wala mando ya rabbi Allah ka shina ka bangi ba ka ina shuyi al islam shubila jili ka mina mo kala kana blabila fuka na si an fulanga chorba min tal aya fo chugomi nimbara ya Allah sona abdamina na markala nyina ya santa an sheki kamina damna dula kana blabila alay abunya ke yango garjige salo kana sinina ma
Ola anti fuli foyi kɛ fo n'a kɛra dɔrɔn biri an sigiɲɔgɔn an b'olu de fo barsabu n'i y'a mɛn jɔnni kunnandi ko sababu ɲuman an karamɔgɔ ni a ye den minnu ladamu k'u bila sira ɲuman kan ni ka hakilila ɲuman dɔ u la olu faralen ɲɔgɔn kan olu fanga o de ye biri kɛ fanga ye bi o la marakala bɛɛ tɔgɔ la ka sigiɲɔgɔn ɲumanw fo karamɔgɔba folen kɔ balimaya la silamɛya balimaya la a n'a badenya ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ka bɛɛ barikada kɛrɛnkɛrɛnma an karamɔgɔ min fana b'an bolo su in na n'o ye an ka ŋaniya ɲumantigi min sigilen n'o ye Alhasan Sangare ala ye ni cɛ ye ŋaniya ɲɛ hasidi tɛ wallahi an mankutu ti o ye kami baara in daminɛna an n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ marikala foyi t'a an n'a cɛ dɔrɔn ko e ka bila ɲɛfɛ a b'a ka bonya de bɔ a bolo k'a d'i ma o la an b'a fo o la k'a barikada ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ yarabi ale ni an bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan an n'an karamɔgɔ yarabi laɲini ye min ye ala k'o nɔgɔya an ye hali bi an karamɔgɔ jɔyɔrɔ min dira a ma an b'a ɲini ala taala fɛ yarabi a ta fanga ala k'a di an ma jamana in a bɛ kɔlɔsuma ni an karamɔgɔ ye cogo min an b'a ɲini ala fɛ o yɛrɛ yɛrɛ ala de k'o kɛ yarabi ala k'o kɛ ala ye bonya kama ciba yɛrɛ hɔrɔma kama sɔli ala rasul tumana an bɛ bɔ kuma na yan ka hakɛto ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ garibu kumaw don wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An bɛ fɔlɔ ka ala deli a k'an kisi ka bɔ shetana tɔɔrɔ ma kɔfɛ an b'an ka baara daminɛ ni Alahu ta'ala tɔgɔ barika ma ye den hinɛ labɔlen tigi ani lahara nɛɛma kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ka tila k'a ɲini o ala kelen fɛ kisi ni nɛɛma a ka o ji de a ka kira sanuman in kan n'o ye Abudulahi den ni Aminata den ye Muhamadu ni a somɔgɔ sanumanw a n'a ka sahaba ɲumanw ani maa minnu sɔnna ka tugu nɔfɛ ni baara ɲuman kɛli fo ka se lahara don ma ka ɲini ala fɛ ala ka nɛnɛ aw ye o la o kɔfɛ an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo cɛman fara musoman kan denmisɛn fara mabakɔrɔ kan ka ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen an farala ɲɔgɔn kan yan bi su na hinɛ ɲini ani yafa ɲini de sababu la ka ɲɛsin an ka cɛkɔrɔba ma an b'a ɲini ala fɛ ko in an y'a laɲini cogo min na ala ka a kɛ ten ne bɛ foli kɛ wudugu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo wudugu tɔgɔ la ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ka tila ka dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ nin baara min ni an ye an yɛrɛ ye a kɛnɛ kan yan bi su na an bɛ ala fo ka ala tanu ka ala barika da nin ye fɛn ye jɔn man kan ka ɲina kɛnɛ minnu kɔ fiyewu ninnu de bɛ an hakili jigin lahara la k'a yira anw yɛrɛ la k'a fɔ don nataw la u bɛna kɛ an yɛrɛw ka kɛnɛ kelen kan nin cogo kelen in na o la minnu hakili sera k'a sɔrɔ ka nin baara in labɛn an ka cɛkɔrɔba tɔgɔ la an b'a ɲini u fɛ baara in u ka dɔ fara a kan maa wɛrɛ minnu bɛ yen ni olu hakili ma sɔrɔ walima dɛsɛ kama ni olu ma se ka a ɲɔgɔnnaw labɛn u ka forow ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'a nɔgɔya an ni u bɛɛ lajɛlen sabula ni nin kɛra fure yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ale taara ka jɛkulu min to jɛkulu in ma ɲina a kɔ fure somɔgɔw fana b'a dɔn k'a fɔ anw ka mɔgɔ min bɔra an bolo tiɲɛ yɛrɛ la ani mɔgɔ kun bɛ jɛ la o la o hukumu kɔnɔna na an b'a ɲini ala fɛ hakilima kelen kelen bɛɛ kan ka i hakili to yen na nin ye baara ye jɔn man kan ka ɲina baara min kɔ fiyewu o la an balimakɛ ani an kɔrɔkɛ ani an karamɔgɔ n'o ye Alasani Sangare ale min bɛna laseli kɛ an bɛ dugawu kɛ a ye ala ka a nɛn sabati ala ka a nɛn sabati a bɛna min fɔ an ɲɛna ala ka o kɛ sababa ye ala k'o kan ɲɛ ka ala ya bonya kama kira hɔrɔma kama sali ala rasul o la ne bɛ bɔ kuma kɔnɔ an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خير الأنام محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحابته الورد الميامين ومن نهج منهجهم إلى يوم الربح والخسران وبعد إخوة الإيمان أحباب الرسول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبدي وانزق لا خير لا يا ربي على كامل خير لا. آمين. أمبدي نالا في يا ربي نكنا نبني كوسون
ala ka an sago di an ma diɲɛ ta na lahara ta min ala ta bi bɛn amina ya rabbi an bɛ san kalo 7 la a tile 13 san 2019 ni ala ka diɲɛ ye an bɛ Bangoni plateau la an ka cɛkɔrɔba ani an fa an b'ale ka ziyara kɛnɛ kan n'o de ye Ba Seydou Jara ye nin kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ an ka cɛkɔrɔba ye ka ɲini ala fɛ an b'ale min ka ziyara kɛnɛ kan nin kɛnɛ in ala ka sigili k'a ma hɛrɛ ye kaburu kɔnɔ amina ya rabbi an b'a ɲini ala fɛ a ye cɛsiri minnu kɛ ala ka diinɛ na ala k'o kɛ hinɛ ye a kaburu kɔnɔ amina a taara ka kɔ minnu fana to ala ka barika don kɔ ninnu na amin asilamɛw kuma bɛɛ fɔra k'a ban dɔ fɔra i yɛrɛ ka dɔ fɔ an bɛ ala fo ka kan k'an balimakɛ fo a n'an kɔrɔkɛ an karamɔgɔ Ibrahim Jara nin kɛnɛ k'an b'a fo an b'an bɛɛ ka cɛkɔrɔba ka ziyara kɛnɛ kan mais kɛrɛnkɛrɛn ma ale ka diɲɛ labɔ sababu kɛra cɛkɔrɔba min ye an b'o de ka kɛnɛ kan cɛkɔrɔba in an b'a fɔ a soma yɛlɛmana nka a ma ban sabu n'i sara ka den ɲuman to i kɔ i ma ban an bɛ ala deli a ka nin kɛnɛ in n'i y'a sigi ko 18 an b'a ɲini ala fɛ hali bi ala ka si d'an ma amina an man ka mɛn ka nin ɲɔgɔn na kɛnɛ sigi an mansaw ye amina ya rabbi salon n y'a fɔ nin kɛnɛ kelen kan fɔra Jara anw n'a jɛra waati mɛnna an ye min dɔn a la hɛrɛ don an ye min dɔn a la ala ɲɛsiranya don an ye min dɔn a la ala ta kɛli ni maa lakala ni maa bilasira don depuis ni kunu fɔ bi Jara maa dɔw yɛrɛ majigi b'a la fɔnisere don ani mɔgɔ bi ku an ye waati k'a ka du kɔnɔ Bamakɔ yan fi sabilillah o la an ye jateminɛ minnu kɛ an balimakɛ in kan diinɛtigi don maaya sɛbɛ sɛbɛ b'a la wallahi asilamɛw ni kamalen an b'a dɔn ni ala ko cɛsiri ani balimaya kanu nin kɛnɛ in a sigi ko caman kɛra marakala sabu ka d'a kan Jara yɛrɛ marakala ka don a balimaw bɛ yen a ka musokɔrɔba bɛ yen ala k'a ɲɛ mɛn a la amina nin kɛnɛ in sigi ko caman kɛra yen ka ala ka diinɛ dɛmɛ a bɔli ye ka na yan wallahi n'u ma dɛsɛ a tigɛ mais Jara fana bɛ sigida dɔ de la yan san o san olu b'a kanu nin kɛnɛ in ka sigi o fana ka y'a kɛnɛ kan o jamakulu de filɛ nin ye o la dɔ kɛra faso la dɔ fana bɛna kɛ sigida la n'o kɛra anw filɛ ko birifile jala ti to wa misiden yɛrɛ fana nɔnɔ minbali tɛna to marakalakaw u ye caman sɔrɔ u k'a to an yɛrɛ Bamakɔkaw ka dɔɔnin sɔrɔ n b'a dɔn o tɛ k'u ma baasi ye an b'a ɲini ala fɛ u fana y'u cɛsiri nin ko la n'o ye marakalakaw ye nin kɛnɛ kan an b'an to yan ka dugawu k'u ye Jara tɔgɔ la u ye cɛsiri min kɛ nin ko la
ala k'u sara amin ya rabbi wallahi anna bɔra ya ka taa marakala siɲɛ kelen tɛ siɲɛ fila tɛ ni sera ye i b'a dɔn k'u fana bɛ maaya dɔn Allahu akbar ni sera ye i b'a dɔn k'u fana bɛ balimaya dɔn ni sera ye i b'a dɔn ko ninnu bɛ mɔgɔya sɛbɛ dɔn ka fara ala ko kan an b'u fo nin kɛnɛ kan nin kɛnɛ in ye an n'olu de ta ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an n'u ye amin ya rabbi ala k'an n'u sutura amin ka labanko ɲuman di an n'u ma amin kuranɛ min kalala bi alikuranɛ de kalala bi k'a jigi cɛkɔrɔba in ye o kan ka kɛ o sabu cɛkɔrɔba in n'o ka kan an ye mankutu min mɛn cɛkɔrɔba in na an m'a ye nka a dɔnbaw ye min fɔ an ye mumini dafalen don Allahu akbar min bɛ siran ala ɲɛ a ye ko to ala ta la ka dɛsɛbaatɔw jigi tugu ka yatimɛdenw ɲɛji cɛ ala ɲɛda kosɔn an kɔni m'a ye nka nin kɛnɛ in sigili b'o seereya o dusukun ɲuman tɛ maa o maa la i tɛ se ka den to i kɔ abada min bɛ nin ɲɔgɔnna kɛnɛ sigi o tɛ se ka kɛ o ɛ kɔ bɛ maa jugu la wa kɔ tɛ maa jugu la asilamɛw n'a fɔra i ma ɲɛ sabali hinɛ walidenw na a k'i yɛrɛ ye sabu maa jugu adamaden jugu wallahi i kɔ jɛnnen don i b'a fɔ tasuma kɔ jɛnnen bɛ cogo min i kɔ jɛnnen bɛ ten de tasuma kɔ ye jumɛn ye o ye bugurijɛ de ye tasuma sera ka den o den wolo ka bila diɲɛlatigɛ ɲɛ o kɛra bugurijɛ ye n'i y'a cɛ k'a suru fiɲɛ fɛ a bɛ taa a bɛ taa wa adamaden jugu bɛɛ kɔ ye tasuma kɔ ye cɛkɔrɔba in y'anw m'a ye nka an y'a denw ye o b'a ko fɔ sabu arabuw ka kuma dɔ bɛ yen ko ɛlwaladu sirru abihi fa ka gindo i b'a ye den de la iza tɔba aslul mari tɔbati furu'u ni adamaden lasili ɲɛna ko bolofaraw bɛ ɲɛ wa i bolofaraw o de y'i denw ye o y'i bɔnnaw de ye cɛkɔrɔba in an taalen marakala an ye mankutu minnu mɛn a la a sigi ɲɔgɔn fɛ ani minnu jara ka balo ɲɔgɔn kan a fatura minnu tɛgɛ kɔnɔ o ye hɛrɛ sira de o ye alako sira de ani yɛrɛ majigi ani hinɛni dɛsɛbaatɔw la hali n'a y'a sɔrɔ setigi kun tɛ min b'a bolo a y'a tila ani walidenw cɛ o de kama bi ala fana ye a ka ɲuman sara a ye ni nin kɛnɛ in sigilen maa caman bɛ yan bi dɛ dɔw bɔra fɔ marakala dɔw bɔra fɔ quartier janw na ala ɲɛda kosɔn ka n'u sigi nin kɛnɛ kan ko an ka jɛ ka su in na ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ wa ala de y'an bɛɛ karaba ka n'a ta cɛkɔrɔba ŋaniya kosɔn an b'a ɲini ala fɛ kuranɛ min galal'a ye ala k'a k'a ma hɛrɛ ye kuranɛ min galal'a ye ala k'a k'a ye hinɛ ye sarakati min bɔra k'a di fantanw ma k'a dun an b'a ɲini ala fɛ cɛkɔrɔba in ala k'a hinɛ s'a ma wa a bɛ s'a ma dɛ sabu kira ko sallallahu alaihi wa sallam a ko innal mayyita la yafrahu bi qabri innal mayyita la yafrahu بالترحم عليه والاستغفار له كما يفرح الحي بالهدية تهدى إليه الله أكبر أكرر الحديث مرة ثانية إن الميت لا يفرح بالترحم عليه والاستغفار له كما يفرح الحي بالهدية تهدى إليه كلا كوي كادو أكو شو أبي نسو جاني نينمو كألا يافا ديلي anu bi sarakati min boye ka ala yafa delay ko shu bi ni so jano yi ina fo fanda tegeje ni fe do ta ka to dama mi sitai abi ni so jano yi chogo mi ko ambi dugo ni ala yafa deli mi nge shu yi ku fana bi ni so jana nga ala yafa delu ni hine nyini o chogo ande Allahu akbar asare okma islamew aywa islamew ami mi vo awi ni ala ka jeen beki jesri e kan nyona kenesigi e ka tabayi Allahu akbar qur'an kalana
aya laba bena mima o de kɛra nin ye fa bi ayi hadisin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. Allahu akbar. Ko aw bina taa kabako jumɛn lajɛ bilen ala n'a ka kuranɛ aya ninnu kɔfɛ ko a bɛ limaniyaw la ka ala to yen. Allahu akbar. cɛkɔrɔba in mumini dafalen don an bɛ min dɔn na a n'an ye min ma mankutu la ko nin de kɛra aya laban ye. O tuma an bɛ nin kɛnɛ minnu sigi an kana siga fiyewu an ni suw bɛ ɲɔgɔn kalama nin kɛnɛ ninnu na. Ni kɛnɛ sigira banbaatɔ kelen dɔgɔ la o y'an bɛɛ de ka kɛnɛ ye ko sabu ni maa min zan dɛ i soma sara o. O tuma n'a fɔra an ka fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ taabaa dɔ ye o y'an bɛɛ de ka kɛnɛ ye. Nin kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ cɛkɔrɔba in ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ an na a taara ka kɔ min to ala ka kɔ in sabati. Kira ko ni mɔgɔ fatura i ka baara bɛɛ bɛ tigɛ fɔ baara saba. Allahu akbar. A détail. Mi tɔ fila tigɛ ka bɔ yen waati cogo kosɔn ka taa laban nɔfɛ. Allahu akbar. Aw waladun solihun yad'u lahu. Allahu akbar. Kira ko mɔgɔ min fatura ka den ɲuman to yen o bɛ dugawu min k'i ye o bɛ sarakati min b'i ye o bɛ kuranɛ min kala i ye wali hali o bɛ maa wɛrɛ min lakala i kɔfɛ yan k'a ŋaniya siri ala karisa kun tɛ nin dɔn ala ka diinɛ na n y'a la faamuya la n b'a ɲini fɛ i ka nin bila n ka taaba karisa ka mijaana na walahi a b'a sɔrɔ silamɛya dɔnni bɛɛ bɛnna o kan a b'a sɔrɔ. Jara a ye muso caman bɔ fili la dɛ ka musow kalan u cɛw minɛ cogo la plateau la yan k'u kalan u ka seliji fardaw la k'u kalan seli ɲɛfɛnw ani seli cɛnfɛnw na k'u kalan su ɲɛfɛnw ani su cɛnfɛnw na k'u kalan silamɛya cɛnfɛnw na ka laban tuguni k'u kalan sigiɲɔgɔnya hakɛw la hali ka taa se an ni kafiriw cɛ la an silamɛw ni kafiriw cɛ la ko hakɛ dɔ bɛ an n'u cɛ a ye musow kalan nin bɛɛ lajɛlen la u k'a ɲɛdɔn ka se u ka ala kow kɛcogo la. Allahu akbar. Kira. Hakila o bɔra ka darisiw di sisan o seereyaw jɔra aw yɛrɛ ɲɛna yan o tuma a b'o darisiw min di kalandenw ma an b'a ɲini ala fɛ a harifu kelen o kelen ala k'a bila cɛkɔrɔba ka mijaana na ala k'a bila cɛkɔrɔba ka mijaana na bijahi rasuli sallallahu alaihi wa sallam a silamɛw Jara a mankutu dɔ ye min ye fana o ye fɔnisereya ye. Allahu akbar. Kalandenw y'a seereya jɔya a ka ca a silamɛw n'an bɛ dugawu kɛ ko ala k'an sɔn den na a ye to an k'an da deli ko ala k'a kɛ den ɲuman ye sabu n'i ye den ɲuman sɔrɔ i b'a tɔnɔ dun diɲɛ na wa hali i salen kɔfɛ i b'a tɔnɔ. Allahu akbar. An filɛ o dɔ de kɛnɛ kan ɲana Bamakɔ yan sikoyaw bɛ cogo min na bɛɛ b'a dɔn cɛkɔrɔba an y'a da a dalen tile joli ye bi ye a tile 10 an ka taa de i ka taa kaburu yira an na dɛ o bɛ t'u munumunu kaburu kura cayara ɲɔgɔn dɛ est ce que a fɔ an ma ba su da yan fɛ yan a silamɛw silamɛ man kan ka ala deli o den qualité la i salen ma tɛmɛ hali tile 10 kan a dɔw bɛ ɲinɛ i kaburu yɔrɔ silamɛw ala k'an sɔn den ɲuman na minnu b'an jigi tugu diɲɛ na a n'an fatulen kɔfɛ minnu hakili bɛ to an na k'an sama saraka sɛbɛ sɛbɛw la ani dugawu sɛbɛ sɛbɛw kira ko man qara al-Qur'ana kanat lahu da'watan mustajaba imma mu'ajjala wa imma mu'ajjala kira ko ni maa min ye kuranɛ kalan silamɛ sɛbɛ sɛbɛ min ni kuranɛ kalali ka kan min kɛn bɛ ka kuranɛ gasi sigi a kɛn bɛ ka kuranɛ k'a ka ɲɛmaa ye ka kuranɛ bila a ɲɛ kuranɛ mana sira min yira a la a bɛ taama o sira fɛ ni kuranɛ ko a ka min dabila a b'o dabila min ye kuranɛ k'a teri ye ani kuranɛ bi da ani kuranɛ bi wuli n'o ye kuranɛ kalan ala kira ko siga foyi t'a la n'a ye min fɔ ala ye ko ala b'i sɔn nka sɔncogo fila de bɛ ala la
kira ko imma aka teliya ka jaabi dima diɲɛ kɔnɔ ya walima aka sumaya ka bila ɲɛ ka taa sɔrɔ i ka mijana Allahu akbar ni kira ka kuma de sallallahu alaihi wa alihi wasallam man qara'a al-Qur'an kanat lahu da'watan mustajaba imma muajjala wa imma muajjala Allahu akbar imma ala ka teliya ka jaabi dima diɲɛ kɔnɔ walima aka gardi ka bila ɲɛ alijina kɔnɔ Allahu akbar aslamew o kuranɛ in de kalala bi ka jigi ani dalailul khairati o bala wa kuranɛ de kalala Allahu akbar o bi wasakɛw hala aya kelen a kalali su ɲuman ye o bi wasakɛ kuma t'a kalali ma ka jigi an b'a ɲini ala fɛ ala k'a minɛ an ka siw bɛɛ ma amin ya rabbi aslamew o kɔfɛ an b'an ka sababu ɲuman fɔ شمس النهار بدر الليالي نور الظلام فسيح اللسان السيد الشريف عثمان بن محمد المدني حيدرا أمي جو جفو على جميع زنيا كا كرنغري كا بلكنا جيلا باين كندالي كوسو أمبا تشبايبو الله أكبر أيافو حيدرا جوجو يسكنا والله يسكنا الله أكبر kɛra baara ye sa dɛ kɛra i bi dɔ fɔ ale ma o de bi kɛ sababu ye ka dɔ fara ale kan Allahu akbar n'aydara tɛ an b'a ɲɔgɔn ye diɲɛ maa si la ko dɔgɔyali bi dɔ bɔ dɔw ka bonya na nka n'i ye dɔgɔyalima ta k'a ɲɛsin tirifikɛ ma kuma o kuma ala bi dɔ fara a ka bonya kan a silamɛw an b'a ɲini ala fɛ ala k'an ni karamɔgɔ dɛmɛ amin ya rabbi doni min bi karamɔgɔ kunna ala k'a ta fanga d'a ma amin anw bɛ yen don o don min bɛ sen na an b'a kalama Allahu akbar karamɔgɔ bi jama min yɛrɛ suwa sisan su ani tile maa si tɛ se ka fɔ a da ye Allahu akbar nka walahi jamakulu fɛn o fɛn mana na i b'a fɔ de ko karamɔgɔ yɛrɛ suwali daminɛ sisan nisɔndiya fɛ Allahu akbar hali n'a sɛgɛnnen don a b'a ka sɛgɛn to a la k'u bisimila ka yɛlɛw fɛ ka nisɔndiyaw fɛ ka koja d'u la an y'o ye Sherif Usman Madana Haidara de la Allahu akbar ja sirifiya tɛ jamu in dɔrɔn ye koyi ja kɛwale b'a la Basan de an b'a fo Bamadan de an b'a fo aha e jugu sakuma mɛnna hali n'a ma danga a sakuma mɛnna Allahu akbar don o don i ti min fɛ i b'o de ye y'a dɔn Mali kɔni kɔnɔ yan n'i ka saraka kɔni bila la k'i kana Haidara tɔgɔ fɔ i ka saraka cɛn kuma mɛnna o cɛn kuma mɛnna dɛ o tuma an bɛ hadili umma fo ale de ye nin kɛnɛ ninnu valeur fɔ silamɛw ye Mali kɔnɔ bi n'o de kama bi a bɛ sigi fa bɛɛ Allahu akbar kɛra ala ye anw sɔn dɛ anw akhiru zamani mɔgɔw ala y'a sɔn Allahu akbar sirifikɛ ni diinɛ ye a ma tɔ to yen k'a bara bɛɛ ci k'a da kɛnɛ kan e yɛrɛ de bɛ sira jɛma ye sa nin de ye sira ye min b'i se ala ma wa nin de ye sira jugu ye o ye sɛtanɛ ta ye nin b'i se ala ma wa nin b'i se sɛtanɛ ma i yɛrɛ de b'i jɔ sa a sira fila in na i bɛ jumɛn da ɲɔnɛ n t'a dɔn kɔni Haidara kumanen kɔfɛ wallahi n t'a dɔn kɔni o kuma t'a la bilen Allahu akbar an bɛ dugawu kɛ sirifukɛ ye inshallah diɲɛ bɛ ka kala ɲɔgɔn na kan Mali bɛ ka lafiya hali suro dɔw bɔra sirifukɛ fɛ yen suro dara su min kan o ko Haidara an ka dugu la sɛnɛkun tɛ se ka kɛ n'i taara k'i bɛ taa sɛnɛ kɛ wallahi u bɛ taa mugu ci la i ka foro kɔnɔ k'i fa nka e sababu la ɲinan an bɛ ala fo k'a barikada ye daba b'an bolo an bɛ ka sɛnɛ kɛ an ka forow la sabu an nana s'i ma k'an ka gɛlɛyaw ɲɛfɔ i ye i ye wulikajɔ min k'a la hakika la bi a ye nafa ɲɛ bɛɛ hakilila tigɛla i ka yɔrɔ la bi wa bɛɛ b'i ka sɛnɛ k'i ka yɔrɔ la bi bɛɛ bɛ k'i dahirimɛ sɔrɔ a sɔrɔ cogo la an nana o barikada i ye sirifukɛ ala k'a to jamana in ka Haidara dɔn hali bi amin ya rabbi ala k'a to
jamana in ga itara dɔn sabu ni jamana in ga itara dɔn n'a lamɛnna wallahi an ka sɛgɛn ala ye diɲɛnatigɛ yɛrɛ da cogo min c'est-à-dire adamaden mana kɛ cogo cogo don dɔ i bɛ ko dɔ ye min tɛ bɛn i ma mais n'a itara lamɛnna wallahi an bɛ lafiya an bɛ balo diɲɛ kɔnɔ hɛrɛ la wa nanzara fana an bɛ tila ka sa ka don alijinɛ kɔnɔ siga foyi t'a la sabu karamɔgɔkɛ in ka wajilu bɛ nin fɛn fila de kan diɲɛ ka ɲɛ i bolo lahara ka ɲɛ i bolo a ye tɔɲɔli dabila o y'ale de ka kuma ye a ye hasidiya dabila o y'ale de ka kuma ye kɛ sigiɲɔgɔn ɲuman ye o y'ale de ka kuma ye n'i bɛ kiiri tigɛ a tigɛ tiɲɛ kan ale de y'a wulibali fɔ jamana in kɔnɔ yan kiiri ɲuman tɛ tigɛ jamana o jamana kɔnɔ k'o jamana ni sanji nana a tigɛ ɲɛ ni sanji ye k'a bɛ kɛ halaki sanji ye k'a yira setigiw la u ka hinɛ dɛsɛbaatɔw la a ma dan o dɔrɔn ma ka tila ka bila u ɲɛ k'a kɛcogo yira u la tuma bɛɛ i b'a ye a ye malobɔrɛ 1000 di fantanw ma a ye 2000 di fantanw ma wari sen t'o la maa joli bɛ furakɛ a ye maa hakɛ min ɲɛ da alikaba kan bi a sera fo mɔgɔ 600 ani mɔgɔ 30 ani kɔ a ye min ɲɛ da alikaba kan ala ɲɛ da kosɔn depuis mali kabakolo gulola an m'a mɛn ko maa y'a ɲɔgɔnna kɛ yan an bɛ sirifikɛ fo ala ka kɛnɛya di an n'a ma hali bi a sago ye min ye ala k'o k'a ye a sera min ye ala k'a kisi o ma bi jahi rasuli sallallahu alaihi wa sallam a silamɛ waati koro cogo kama an bɛ na lajɛ nanzara ka dɔ fɔ a sigi kɔnɔ ka dɔɔni fɔ a silamɛw an bɛ kɛnɛ min kan nin kɛnɛ in yɛrɛ de ye wajilu kɛnɛ Allahu akbar a bɛ dan yan an bɛ kɛnɛ min kan ko ziyara kɛnɛ ziyara kɛnɛ yɛrɛ de ye wajilu kɛnɛ hali ni micro ma siri ni kɛnɛ tɔgɔ dara ko ziyara o de bɛ mɔgɔw hakili jigin ala la Allahu akbar ka da mun kan ziyara i nana jɔnni de ziyara i nana bɔ jɔnni ye ko karisa de taara an farala ɲɔgɔn kan ko an nana b'o ye ka dugawu k'o ye Allahu akbar kira ko a bɛ fɛn fila de ɲɛ mafhumul hadisi la a fɔlɔ ye min ye n'aw taara a bɛ dugawu min kɛ su ye su b'a hinɛ sɔrɔ an filɛ o kɛnɛ kan a filanan n'a sigira o ka kɛnɛ kan ko a b'aw hakili jigin lahara la ko a filɛ dɔ ka kɛnɛ kan don dɔ la ko dɔw fana bɛna sigi aw ka kɛnɛ kan ta koyi o la n'o sabatira ko maa ka n'i yɛrɛ nɛgɛ maa ka n'i yɛrɛ malasa sabu an bɛ so min kɔnɔ a silamɛw so tɛ dɛ Allahu akbar sagare wallahi ni maa o maa sɔnna diɲɛ k'i nɛgɛ i y'a k'i yɛrɛ la diɲɛ ye banni so de ye an bɛɛ bi bɔ yan an bɛ siri yan ka taa an di ala ma kaburu kɔnɔ Allahu akbar a silamɛw maa ka n'i yɛrɛ nɛgɛ karisa taara i b'i to ten fo don dɔ la a bɛ fɔ i yɛrɛ ta Allahu akbar o bɛ kɛ nin yɔrɔ in na an bɛ tasi bila kɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma yan funakɛ ye min ye ala ka diinɛ jɔ ka sirifiw kanu Allahu akbar ka k'u ka jɔn ye ka k'u ka baarakɛden an t'o fɔ a fatulen dɔrɔn kɔfɛ a ɲɛnama ɲɛna an y'a fɔ a ye alhaji bunaɲang asilamɛw ninnu ka saya de b'a yira ko maa tɛ to yan Allahu akbar ni wajilu ko bɛ yen o de ye ninnu ka saya o de ye ninnu datɔla ye kaburu kɔnɔ k'i sigi k'o lajɛ i se banna la ko nin funakɛ ɲuman in a dafan bɛ a cɛ ka ɲi a dancogo la n'i y'a ye i tɛ se n'i ma kanu Allahu akbar alhaji bunaɲang olu bɛ min bi o bɛ kaburu kɔnɔ Allahu akbar wa an yɛrɛ bi yan i n'a fɔ u kun bɛ yan cogo min don dɔ la an yɛrɛ fana bi bɔ yan an bɛ taa min kaburu la Ibrahim Jara dogo karamɔgɔ Jara dogo plateau Jara ka bɔ Bangoni plateau comité la
inshallah moni ame chorba ka ziyara ka ne atako tan ani segina de nyina mange santan ani seginde inshallah mi mena ni kenen ka ni watina channel lantani sonjala parce que ni mo wele ni mo ye vraiment o ye bonya dai o ni sonja dai ngani mo wele ni ma maye o de bina ko kamala gane kumna fili mais ala sona ni mo wele mo bora ka bo nya fantan nan bela jela ka an segere vraiment o ni sonja bana ko sabe bon amba ni ala de fe o mo febe kenen sora ka hami minnu tula anu nani mo wara mun ka hamu ye sabu do jabi kene do nyaani ni ala fa hami mini ala tabi be ala ka bela jelen la ala ka bela jelen la ni ala ka je inshallah bo kuma laban be mbolo wode ka foli ta ka lase an karamo anan lajuru mine bagma no Sherif Usman Madani Haidara anaka demba bela jelema sabu ni kene ye ale ka kene de ale lameni ngoro kofe de an sera ka hakili soro ni ka don ka fo jama mo kan ni kene sigi ka nyina maya kono anyale lame o de kama an sera ka hakili soro kan baranke wala mi buya ma sigi foli ta ka je sigi karamo Haidara ma anaka demba bela jele ka nyini ala fe ni baraji ben kwela a baraji ala ka fo karamo na ka demba bela jele na ala kana anyiru fo a baraji ko karamo na ka demba yara horoma kama ala ka yafa amma jena ala ka yafa amma lahara parce ya me jone kunadi afi sababu nyuma inshallah wala mbani ala fe karamo na ka demba ya ala ko do o jugo kalo dibila ala kira jaji kama Abdallah joro mina bibina no o conseil islamique nyama ya nyani ni ala fe ala ka sakoro amine ala kana jinga fiyo kuma de ka boy ala ko ala kira jaji kama qur'ane boyna barka o ko be même profiter ka duo ke anga jamana fitne ba ko ala ka ban yi fitne ba ko ala ka ban jamana ala ka basigi ala ka kolosuma dugunu ba ko ala ku dese ala ku siuban ala ku siuban ala ku dese ala ku siuban ala ku dese ala kira jaji kama qur'ane boyna barka o be ka janva mi se ala ku yira fira ko ne ala kira jaji kama qur'ane boyna barka video la roma koso sol ala rasul lillahi ambadew anya fo ye korofo damine la ka fo ambe Bamako Bangoni plateau ziara bakene min sigira anga chokoroba togola mi ni oya taku tani shegina e Said Jara ala ka hine ala o kene konola min sorola o le ye niye ka awfo ka awwale nyumando akanyama dalila Mali kono ani Mali konka shukran lakum fi amanillah. Londi zega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela londi zega tieme fala ka chideme tenya welela londi zega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela na marashi kolomba tenya welela fala ka chideme tenya welela saraga jubu bomori tenya welela Dabali jubu kemuri ho te